Haw bisimila Maliba TV1 jabarani kani akwa kunnafoni sentelima wati sele gɛlɛyaw ɲɛnabɔ jɛkulu ye ɲɔgɔn ye kɛ kunun hɔ tarata disamkalo tile fila sanba fila ni mukan duuru min ɲɛmɔgɔya tun bɛ marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ général de division Abdoulaye Maïga bolo n'u ka kumakanw bolila taji sɔrɔli ɲɛtaw kan ka kɛɲɛ ni bɛnkan min bolonɔ bilara novembre kalo tile 21 ni o bara ɲɛdɔnna wanɛw ye o ye nɔbɔ ni camion citerne latɛmɛli surunyara ka na lɛrɛ 24 na kalisa ko faamaw cɛsirilen don walasa ka nɔgɔya don tajiko sɔrɔli la. O kɔfɛ marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Dɔnfa Choguel Kokala Maïga lajɔra nɛgɛla kunun hɔ tarata Cour suprême ɲɛkɔrɔ ni a bɔra Kulekɔrɔ ka taa Bamako min na ɲininkali tɛnkura la a ka marabakaya waati kɔnɔna na lɛri damadɔ ɲininkaliw kɛlen kɔ a taara ka taa n'a ye a nɔ la ni jamana kɔnɔdenw ka ŋunuŋunukaw bɛ ka caya o minɛnin ko la. Ni hambore no hamta kɔkan kibariya kunnafoniw na hama daminɛ Nigeria lakanako gɛlɛyaw ɲɛkɔrɔ Nigeria lafasa minisiri Mohamed Badaru Abubakar ye baara bila ka sabu kɛ kɛnɛyako siratigɛ ye jamana ɲɛmaw ye min laseli kɛ o tagali bɛ kɛ waati la jamanakuntigi Bola Tinubu bɛ lakanako gɛlɛya lase min na mɔgɔw bɛ ka ta ka tunu n'u ye jamana kɔnɔ ani marifatigikakulu ka binganiw marabolo kɔnɔna na. Ama kuncɛ l'Amérique jamana kan New York immigration kiritigɛla 8 de gɛnna ka bɔ baara la kiritigɛ minisiriso fɛ n'u bɛɛ tun bɛ baara kɛ 26 Federal Plaza la o min kɛra tamasiyɛn ye ka ɲɛsin jamanadenw ka dɔnko politiki gɛlɛyali ma Trump ka fanga kɔnɔna na o gɛnni bɛna fara mɔgɔ 90 ɲɔgɔnna wɛrɛw kan minnu sɛbɛnna o bɛ ami bila kɔkanmɔgɔw ka lafasali tɔnw na minnu sirannen don ko kiritigɛlaw ka baara bɛ kɛ politiki siratigɛ la. Ni de bɛ dan sigi haw ka kunnafoni sintelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.